Ne ka fulakɛ. Karamɔgɔw, aw ni ko. Nin ye an ye Palais de la Culture Amadou Hampâté Bâ la. Bi ye sibiri ye, kalo tile 11, avril kalo. Bi ye festival Donsoŋɔni kuncɛdon ye. Bi an bɛ fɛ ka waleɲuman dɔn kɛ. Waleɲuman dɔn ye jɔn ye, k'a ɲɛsin jɔnni ma? U k'o de ma ko Elhaji Amidu So tile kelen mori. Amidu So tile kelen mori, depuis a ye festival Donsoŋɔni daminɛ, ɲinan y'a san 9 ye. An n'a bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ san o san. Elhaji Amidu So a bɛ jigiyabulon sɔn tura kelen, k'an sɔn enveloppe la, n'o ye wari enveloppe ye, k'an sɔn malo bɔrɛ 5 la. Festival fana don, a na mana na, a b'a seko kɛ jigiyabulon ye fana tugun. Ɔ, jigiyabulon ko ko an bɛ se ka mun de kɛ Amidu So ye? O ye ka waleɲuman dɔn a ye. O waleɲuman dɔn sɛbɛn, an y'o de dilan ko tableau d'honneur Festival Donsoŋɔni 11e édition du 9 au 11 avril 2026. Tableau d'honneur, mention spéciale pour Elhaji Amidu So dit Tile. Il est à sa 9e participation à l'organisation du festival Donsoŋɔni. Chaque année, il nous offre un bœuf, 5 sacs de riz et une enveloppe d'argent. Nous, Association Digablon, remercions Elhaji Amidu So pour sa contribution et dévouement pendant 9 ans à l'essor de la culture malienne, singulièrement la confrérie des Donso. Amidu So Tile Mori, nin ye Jigabulon ka buguna sɛbɛn ye k'a d'i ma ko tableau d'honneur. I bɛ taa, i bɛ nin bila i ka so kɔnɔ. N'Ala sɔnna. Siɲɛ 9 i n'an bɛ jɛ ka nin kɛ ɲɔgɔn fɛ. A siɲɛ 9 bɛɛ la, sutura kɔnɔ, i bolo nafolo, i bolo misi, i bolo dumuni, ka na k'an kun kɔrɔta n'a ye. Ɔ, an fana seko kɛra mun ye? Nin ye waleɲuman dɔn sɛbɛn ye N'Ala k'a d'i ma. A diyara n ye. Awa. N'Ala I sɔnna. ni ko. Ala k'a fɔ n kɔnɔ. Awɔ, an yɛrɛ ni jɛɲɔgɔn ɲumanya festival la. Donc an bɛ foli kɛ. Wala ngɔnifɔlaw b'o la, jigiyabulon yɛrɛ b'o la. Donc fɛn o fɛn n'an an n'u bɛ jɛ k'a kɛ, hali minnu ntanyana, olu b'o la. Donc an b'a ɲini Ala fɛ, ɲinan ta tɛmɛna, san wɛrɛ ta, Ala ka yira n na. Ami, ami. Ka foli kɛ Mamedi Kadafi fana na. I danso. Ko nin ye ne ta ko 9 ye festival la. Mais donso milieu yɛrɛ kɔnɔ, ne ye ko caman kɛ. Mais maa fana ka sogo faga fana, ka sogo kaman di Amidu So ma, Seguba ta kɔfɛ, nin y'a filanan de ye. Maa ma deli ka sogo faga ka na di ne ma, sogo kama ma deli ka di ne ma donso fɛ. I danso. Mais Seguba delila ka sogo dɔ di ne ma ko ka taa di n bamuso ma, o kɛra n ye. O kɔfɛ, Mamedi Kadafi de ye filanan ye. Fɔlɔ fɔlɔ kɔni ye donso la, filanan tɛ, sogo diko fila de kɛra n na. Mais Mamedi Kadafi de ye donso fɔlɔ fɔlɔ ye min ye kaman di Amidu So tile kelen mori ma festival kɛnɛ kan. An bɛ foli bila a ma ko sogo kama k'a yera Danso. Amidu So fɛ. Donc ne yɛrɛ ka sogoko yɛrɛ ka jugu ni donsongɔnifɔlaw ye sisan. Donc an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Ami, ami. Wala k'a ni ce, k'a ni baraji, Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ami. Ani ce. O bɔra i yɛrɛ la. Nba. Merci. Merci. Ani ko. Nba.